Papa, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au Corée, au trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais où est-ce que tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Ambe an lamɛnbaga cɛ ana muso denmisɛn ani mabakɔrɔ bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn ntɛnɛ ale wulada don nɛgɛ kanɲɛ 18 o tɛmɛna ni miniti 20 ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ kibaruyaw wulada in na olu bɛna tali kɛ Mali jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale bɛ taama la sinikaw fɛ yen Shin jamanakuntigi ano ye ɲɔgɔn ye magobatigiw an'olu fana ye ɲɔgɔn ye baaraw kɔni olu bɛ senna Mali ni Shin ale délégation ni ɲɔgɔn cɛ bolofara caman bɛ a la o ko bɛ na kɛ cogo min na an nana dɔ ɲɛfɔ aw ɲɛna o la sanji kɔlɔlɔ tɔ ɲɛnabɔli o bɛ senna hali bi Bamakɔ kɔnɔna na Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ba fila bɛ k'aw fɛ denmisɛnnin fila ko olu tora ji la kabini o dongo maa naani kun fila sira ka bɔ min ye fila tɔ kɔni olu su sira ka ye bi de min ye sarokaw ye olu kɔni bɛ kule la dɛ ko dɛmɛ ka don ma nɔn tɛ kɔni olu ta kɛlen no kamanagan suguya bɛɛ lajɛlen Mali ale ni Burkina ka fara Niger ka olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna na sa min ye Mali ministre d'État ye ale ni Niger ministre min bɛ u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa olu bɛ taama la Burkinakaw fɛ yen ka taa dɛmɛ ta ka ɲɛsin Burkina ma Burkina ye degunba min sɔrɔ baara salukaw fɛ yen ka se ka taa sangafo kɛ Kamerunkaw fɛ yen Burkina ale ye wulikajɔba kɛ ka AES kɔni senkɔrɔma dondoli kɛ kosɛbɛ min ye jamana minnu n'o ye silamɛ jamanaw ye olu ka ɲɔgɔn ye min tun bɛ yen Aigle olu ka balontan min kan ka kɛ juma nata ye a jɔrɔna bɛ maaw la Kamori ale ma wele min ye jalatigi ye ko jogina Dudu ko fana jogina ayiwa entraîneur kura kɔni sera an fɛ yan bi n'o ye Tom ye ale ni ministre ye ɲɔgɔn ye Buba Karamɔgɔ Traoré M5RF bolofara min bɛ Sogɛli tɔgɔ la ko ale bilara Dawuda Yatara Sitanɛ ale fana fatura bi bana kuntalajan senfɛ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen ana jɛ ka olu bɛn nɛgɛ mɔ ka tila k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a bɛ se k'a faamuya cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw a n'aw ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na. Mali ale ni Chine ka bolodi ɲɔgɔn ma Xi Jinping n'ale ye Chine jamanakuntigi ye a ye foli ni taloni ta ka ɲɛsin Mali ni Chine olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ ma ka kɛ ni lajɛba min kan ka kɛ farafinna ale ni Chinois ni ɲɔgɔn cɛ o tako 9nan hokumu kɔnɔna na Mali jamanakuntigi kɔni kabi kunungo colonel Asimi Goyita ale bɛ Chinekaw olu fɛ yen bi sɔgɔmada in na Chine olu ka faama ka soba min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko palais du peuple Xi Jinping ale ni Asimi Goyita olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye jamanakuntigi filaw u ye ɲɔgɔn ye ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na balimaya ni sinjiya sira min bɛ Mali ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ kabini an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati fo ka na se bi ma dan donna ni da donna ni bɛɛ lajɛlen na Asimi ale ka dantigɛli senfɛ sa a kɔni y'a yira k'a fɔ ko a nisɔndiyalenba o de la a b'a yɛrɛ sɔrɔ Chine ni waati in na yaasa ka se ka dan boloni ɲɔgɔnma min bɛ Mali ale ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka sira fɛ lakana kɛnɛya min ye sɛnɛko ye ka taa fara min ye sobaw jɔli ye ani kuranko
ko nin bɛɛ lajɛlen ko chinois jamana kɔni k'a yi i bolo don an kɔrɔ ka se ka an dɛmɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ ko ɲuman na. Asimi ko Mali ale ni Chine olu ka taabolow ka surun ɲɔgɔn na, u ka tabiyaw ka surun ɲɔgɔn na, u ka adamadenya kɛcogo ka surun ɲɔgɔn na, k'o de la bi olu ni Chine bɛ se ka kuma jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye Chine ale jantolen don o la. Miirinaba min bɛ Mali la ani malidenw na chinois jamana ɲɛmaaw olu kɛlen don k'olu fana tɔpɔtɔ ko wa ko min ye Chine ye furancɛla fanga yɛrɛ a kɛlen don k'i ɲɛ jɔ a ɲɛ na k'a lajɛ ka ɲɛ a bɛ ka baara minnu kɛ n'o bɛ ka taa ale sago la ko wa ko min ye Chine ye ko ani Mali k'u ɲɔgɔn sɔrɔ kuntilenna min fana na jo sariya olu tali k'olu kɛ politiki kumaw ye ko ka olu sɛbɛntiya k'o sinsin ka o kɛ i taabolo ye ko Mali ni Chine bɛɛ lajɛlen bannen don o ma nin waati in na min ye u ka jamanakuntigi ye a ko k'o ye tiɲɛ ye koyi ko ka jo sariyaw ta k'olu kɛ dɔw ka sanayɛlɛla ye ka jo sariyaw ta k'olu dɔw kɛ masirina ye ka jo sariyaw ta k'o kɛ ka jamana dɔw bagabaga olu chinois t'o la koyi olu ko de ko ka jamana jɔ jamanadenw bɛ nafa sɔrɔ min na k'olu ni Mali ka bolo ni ɲɔgɔn ma Xi Jinping ko bila ko tɛ koyi ko kabini diɲɛ ka di min ye chinois ni Mali ye u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ka ɲɛmaa yɛrɛ n'o o y'u ka jamanakuntigi ye a ko Mali ni chinois ka bolo ni ɲɔgɔn ma wa k'a tɛna na kɛ kodenni ye tuguni koyi k'a bɛna na kɛ ko ye jamana fila bɛɛ lajɛlen b'i ta sɔrɔ min kɔnɔna na ko u bɛna n'o kɛ ko wa fana ko min ye chinois ye k'u bɛ layidu ta ɲɛ k'a fɔ u n'an ka bolo ni ɲɔgɔn ma dɔ bɛ fara sanayɛlɛ kan yiriwaliko ta nasira fɛ kuranko ta nasira fɛ min ye adamadenya tɔbɔtɔliko ye ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka tiɲɛw ye tiɲɛ minnu ni Mali bɛ baara kɛ ni o ye Xi Jinping ko diɲɛ bɛ ka taabolo kura de sigi o taabolo kura kɔnɔna na k'olu ni Mali bɛɛ ye kuntilenna kelen ye k'o tɛ bila ko ye o ma falen ko wa ko sisan olu tɛna jɛn n'a ye tuguni ko ka kɛ Mali la k'olu sigilen to dɛ partenariat stratégique gagnant-gagnant k'a bɛna kɛ o de ye min ye chinois ka jamanakuntigi ye a y'a fɔ colonel Asimi ye ko bi diɲɛ bɛ cogo min maaw bɛ ka taa cogo min bɛɛ lajɛlen y'i ka fan ta koyi ko wulilen don k'u jɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fan dɔn ko wa ko jamana fila in k'u n'u bolo di ɲɔgɔn ma don nataw la ko maaw n'a lakali wa Mali fana ale fana ɲɛmaa fana ye foli ta ka ɲɛsin chinois ma u kɛlen don ka wulikajɔ min kɛ bi diɲɛ seleke naani bankun kan diɲɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnama baara la Iran ale ni Arabi Saoudite k'olu sɔn gɛrɛ ɲɔgɔn na min ye o baara ye ko o jara an ka jamanakuntigi ko o jara ale ye kosɛbɛ a b'u fo o waleya la wa olu b'u sinsin min kan Mali ale bɛ Chine dɛmɛ Chine ka kɛ jamana kelen ye hɔrɔnya kelen danbe kelen a n'a ka kuntilenna kelen k'olu bɛ Chine dɛmɛ o la Chine unique Asimi bɔlen a taara u ka wasabulon na n'o y'u ka bɛrɛbɛrɛlitɔ CPP chinois parti belebeleba kelen min bɛ yen o ɲɛmaa fana n'o o ye Zhao Linjin ye o fana ye Asimi bisimila o bisimilali senfɛ sa a fana ye dantigɛli kɛ tariku la baabu minnu tɛmɛna kɛrɛkɛra ka tɛmɛ min ye waleya minnu bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini Baba Modibo tile fo kana se bi ma Mali ani Chine a ko bila ko tɛ dɛ ko min ye Asimi ye k'a bɛ k'i sen da Mali tutigɛbaw olu sen da yɔrɔ la yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini dunkafa ɲinini yɛrɛya ɲinini k'o kan ka sinsin ka kɛ ni sɔrɔw ye sɔrɔ minnu bilama ni olu bɛ se ka yakubali kɛ Mali yɛrɛ bɛ se ka taa ɲɛ cogo min ko chinois k'olu na u sen o ko la koyi ko sabula diɲɛ bilama a bɛ ka taa sira min fɛ fantanya bɛ ka maaw sɔngɔ min ye dumuniko gɛlɛyaw bɛ ka kɛ ko nka ko bɛɛ n'a ta olu na to ka hakili to Mali la o ni Mali ka jɛ ka baara kɛ min ye u ka bɛrɛbɛrɛlitɔ ɲɛmaa in ye a ko k'a b'a sinsin min kan an ka furancɛla fanga ɲɛmaa k'o bila a kun na olu ka bɛrɛbɛrɛlitɔ n'o ye CPP Chine n'o de bɛ fanga la nin waati in na u k'a bila u kunna k'u ka dɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen Mali ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛsin nijuga wale ani bamaja wale ale kɛbaaw ma colonel Asimi a tilalen o la u ka magobatigiw min ye i b'a dɔn k'a fɔ ko taama in senfɛ président ni ministre caman taara bolofaraw sɔrɔsiko jiko kuranko ka taa fara sɛnɛko kan min ye an ka jagokɛlabaw u n'olu bɛɛ lajɛlen fana bɛ kɛnɛ in kan ye a mara bɛɛ lajɛlen tɛna se ka fɔ wulada in na n'Ala sɔnna a ma sini an na ji da a ko dɔw sɛnɛ kan Burkinakaw fɛ yen Barsalgo
bingali do o kɛra ye bamanchwale ni wale kebaw fɛ Mali jamana kuntigi ni Niger ta yasa ka se ka yira Burkina la ku kelen tɛ ku unulu de bɛ AES kɔnɔ u y'u ka mama falen fila bila ka taa ye bi min ye Capitaine Ibrahima Traoré ye sɔgɔmada joona in na sa ale kɔni ye Niger jamana kuntigi ka ciden n'o ye Général Abdramane Chani ye Colonel Assimi ka ciden ale olu bisimila maa minnu taara anw fan fɛ sa o ye ministre d'État ministre de l'administration territoriale ni ale yɛrɛ fanga ka kuma lasela ye Niger kaw fana fɛ u b'a fɔ min ma ko Tuma ale de tun bɛ Niger jamana tɔgɔ la ka taa min ye Ibrahima Traoré ye ka taa a fɔ a ɲɛna sa ko u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sangafo k'olu kumaw kɛ min ye dusumakasa ye k'o yira k'a fɔ waliya cɛjugu min n'o taara ka ɲɛsin Burkina dugudenw ma Barsalgo k'u k'a dɔn k'a fɔ ko u ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ni Niger bolo bɛ ɲɔgɔn bolo wa AES jamanaden bɛɛ lajɛlen dusuma kasara ka kɛɲɛ ni nin ko in ye sabula duguden bololankolonw don sɔrɔdasiw tɛ u taar'olu de sɔrɔ ka mugu ci u la ka duuru don fiɲɛ na ko wa k'u ɲinini o na kɛ olu bɛɛ lajɛlen ka baara ye n'an tora hukumu kelen kɔnɔna na anw yɛrɛ fɛ yan dugu min bɛ n'o o ye Saloba ye Salobakaw u dusu kasilen don bi dɛ Saloba ye commune ye commune min ni bilama lakanabaliya adamadenya hakɛw tɔbɔtɔli o kɛlen don k'olu sɛgɛn kosɛbɛ Salobakaw olu y'a yira sa k'a fɔ nin y'a waati jan ye olu kɔni jigilatigɛlen de bɛ yen bingali tɛ bingali ye min ye bamanchwale ni wale kɛbaw ye u bɛ ka t'olu ka bolominɛnw tiɲɛ cogo u bɛ t'olu tiɲɛ ten maaw yɛrɛ tɛ se ka lafiya sɛgɛn dɔ bɛ ka fara o kan su ani tile o bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fana olu yɛrɛ y'a ye k'a fɔ bi u ka sigidaw n'o ye ba fila ni ɲɔgɔn cɛ ye an b'a fɔ min ma ko interfleuve n'o ye Bani ale ni Niger Delta ye ko olu furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ yen kabi lawale la yen sigi ka di bingali kun tɛ yen min ye degun kun tɛ yen nka nin waati in na bɛɛ lajɛlen y'i sigiyɔrɔ bila ka na yen k'i sigiyɔrɔ ye dugu min bɛ yen n'o ye Saro ye olu kɔni banna pewu ka don Bamanchiwale ka da k'u fasa ja k'u sigi nka nin waati laban in na degun b'u kan Saro ye dugu ye kilomɛtiri 40 o b'a ni Masina dugu kɔnɔna cɛ 150 kilomɛtiri la o b'a ni Segu dugu kɔnɔna cɛ Sarokaw ko ko olu ka yɔrɔ kɔni kɛra maaw kundogo yɔrɔ ye maa 3000 o de kɛlen don k'a sigiyɔrɔ bila ka t'olu fɛ yen min ye Bamanchiwale ni ɲugawale kɛbaw u bolila olu ɲɛ u bolila k'u ka duguw to u bolila k'u ka baganw to minɛn fɛn fɛn bɛ yen n'u kan ka se k'u yɛrɛma dɛmɛ n'o ye Bamanchiwale kɛbaw ye tiɲɛni don nin bɛɛ kun bi nin dugu maaw u mago bɛ fɛn jumɛnw na dɛ o ye fɛn minnu b'a to u bɛ se ka balo maa minnu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila ka na u nɔfɛ ale ni Bamanchiwale ɲugawale kɛbaw kɛlen don k'u bali k'u ka sɛnɛw kɛ cogo min na o degun bɛ u kan dugudenw yɛrɛ kɔni maaw nana cogo o cogo Saro kɔnɔna na ni degun y'u sɔrɔ u y'u ka ɲumanya yira k'u ka cɛsiri yira ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma nka ko bɛ ka gɛlɛya min na san mara ni dundulu banna ko gɛrɛ bɛ kɛ mundulu la o yɛrɛ tɛ yen bi ne taara jigin kan n ye ta dun ko b'an sigilen don an si a t'an si bolo sisan ninnu bɛ o de hukumu kɔnɔna na wa u bɛɛ n'a ta basigi tɛ yen lafiya tɛ yen dugudenw yɛrɛ t'a dɔn u b'u kun min ka t'u jayɔrɔ jumɛn na min ye Sarokaw ye Bamakɔ yan u farala ɲɔgɔn kan ka welemada kɛ maaw bɛ se k'u bɔ nin degunjugu in kɔnɔna na cogo min maaw bɛ se k'u dɛmɛ cogo min sabula bi sɛgɛn kɔni olu ta ye fan bɛɛ lajɛlen minɛnen don Bamanchiwale ni ɲugawale kɛbaw fɛ maaw tonnen don ɲɔgɔn kan doncogo tɛ yen bɔcogo tɛ yen dumuni sɔrɔli ye kataba 4 ye lakanako ko kuma tɛ yen a tɛ ku i la i ka taa foro la maa yɛrɛ t'a miiri yɛrɛ don kelen da kelen ko yalama n'aw bɛna dumuni lɔgɔma kelen sɔrɔ amara hukumu kɔnɔna na u ye jɛrɛ kɛ Bamakɔ yan jɛrɛ o kun cɛlen u yɛrɛ ye kuma di u ka dugudenw ma dugudenw olu fana ye u fɛla fɔ fɛla minnu kɔni fɔli la sa u ye kuma di maa dɔw ma o maaw la sa an ka jɛ ka nin lamɛn. Saro commune jeunesse président commune jeunesse ressortissant de Bamakɔ yan ne y'olu u ka jeunesse président kɔfɛ Saro commune dɔrɔn bɛ ni bɛɛ b'a yɛrɛ y'o kɔnɔ n y'o fana secrétaire général ye degun min bɛ an kan bi an ka commune kɔnɔ n'o ye Saro commune an bɛ se ka wasa sɛbili kɔnɔna na ka taa interfleuve yɛrɛ kɔnɔ a ka jan an bɛ se k'a fɔ u ye gɛlɛya min bɛ bi n'o ye
bamanchu na lemeka daga misigandala depuis wati ja an kilani kuma fo ka focus ko ko bibi no kemeka ambar ko to dal list budala kemeka dugu do pousser ka dugu ka benganda fe do solente o dugu mun solente akena gerte tay o dugu do fana akra traso be ka dugu chawri ka basi gorola no fara dugu boka o dugu mun wulto kera akra sabe ka kudo la suma no ye boka bi balo min du ka balo be jeli do ka bokon betara to bagam sem fara ba ma to bulu abetara do ka bolo be jinna udana fa dugu bam nu ga no isa na no ga na dugu ba ngi lem nu udana fara udu mu fana ta bibina ambar ko bulu fana ka boy ambar ko glace me bulu fana ma parce que we bulu ka mo bulla ka diminutu ana fara emi ga fana ka bolo ci ko final tv ma bula bi jago de tla ko kema gila ba de bi o ko fe bibina ni fere mat ga parce que insécurité ngo fa angame ka fem ka ci bo e insécurité alimentaire mena ba nga dugu ba abina fa ba de donc alsa autoti ka atitu kren ko fe autoti ka atitu an yorola no ya nga service ki o ko atu tala ko so ka foko amna si la dogo no ye barbo kelay parce que bibina ma du chamba do no masika senaga ci make fufu make ko lenji na pratika ko formation donc amna santo ka ci wudi ngal le amna santo ka ci wudi to ni fere matige maka jandonde ni fere matige ay balokula juna ngam moy balokula juna anya ga sigi de sa ni fere matikula diga baray donc ambo daga ci gouvernement ni ande ba pulu bela jidena no se ga de men do na mu konnana bibina amugo be fembe la jidena amugo be foranga be galam baga no ye mo tamé dara misla la gouvernement ga intervention ke no armée ga intervention ko ta xaban de wati me ama margola de wati menun daga sile mandara yana ko no kan da ambar guru sigi du kan parce que bibina du chama be no ba so be ka so be ka du ko pousse ka du ko puta a bengan du ko ta gouvernement de contrôle anu wa jana ma kalen ka yanti la gouvernement contrôle donc ama ni gouvernement pana to wa wuli du jo pour que vraiment nga mo ko so boni de la contrôle parce que ambar ko total le tout tenti do aka ti boni fin bon du ndai me si deme wona ni non ke mega gelen takas bi bun non ke al bo ci woli donc ama ni gouvernement fa alsa ko wuli ka jo procureur yi do kala alsa do al do kera mais alsa ama wole bluma vraiment ko wuli ka jo procureur pour que man ndara sa ba ngam ko dara ci voilà donc ta man wonde bu ko benga intégrer benga ni ka gouvernement benga mi ta gouvernement da ko ay faranga anga jega gouvernement kele anga jega non kele donc maintenant gouvernement jo na ka jega gouvernement ya en europe soro en europe parce que anga mo an fana ka don le soro sa non parla nu ga soro su tradi chini machine ma france wa sandi ara donna andu ni encore en balma mun me soro sala tout ça su fana donc an sika para mo sika gouvernement do la ma ni gouvernement ka fere ga tout jala tu va be ya nun da sika ka ban tra tu donc vraiment que me da ka me de di donc am go mamu de fo ko da na ci gouvernement vraiment kuma ga ka ga ni la romana sika ya fama. Merci beaucoup. Vraiment, nous jeunesse président, nous commune de Ruba Panambe, nous secrétaire général, nous archidem, nous maintenant association Bayré, nous jeunesse secrétaire général. Merci beaucoup. Awa, ni tu es Brahma Damele, ale mangai, kabo sharuka ufi, degu mumbu kanu watina, ko mogo kana ke wulu deme, ulu nana sige edala, ate wulu atulu fana bulu, min senena o tika soro degu do farala aka ame wololo ma da sa sharokaw de même se ka do ma tuko mina ka boni degu ale konnana sanji ale fana tieni barka be ka bonya kosebe minye jiye ay tieni ka juma su bamako ale konnana ya yoro chaman be o mina woni karla kosebe minye service technique ye kata se bolla baraka lawma ma chaman ne degu soro bamako konnana ni ze sanji ko la anye kiwariya min sɔrɔ sa ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye Asa Bajalo ye colonel ale yɛrɛ wulila k'i jɔ yaasa maa minnu bɛ n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in na u bɛ se ka t'u ɲɛda olu dɔw ka cogo min na o de senfɛ sa u y'a ye k'a fɔ ko maa 4 o de kɔni tora jumasu ale ko la Bamakɔ yan Kulubakaw fɛ yen maa 3 tora min ye sɔgɔnafin maa 1 bɛ yen o tununnen don u bɛ ka o ɲini kamalen dɔ yɛrɛ fana ale kɔni tun b'a fɛ ka dɛmɛ don maaw ma k'u kisi ji ma ji taara n'ale yɛrɛ fana ye u y'a yira sa k'a fɔ guwa 205 olu kɔnɔmaw de kɔni bɛ degun na bi maa 1,235 olu de kɛlen don bi sote minnu bolo Bamakɔ ale kɔnɔna na a n'a lamini na
colonel Assa Badialo ale kɔni y'a yira sa gouvernement bɛ se ka mun kɛ u ye nin waati in na olu ka ta ba la joona min ye pankurujigi kɛnɛ yɛrɛ fanfɛla fana na a yira k'a fɔ ko maaw ye degun sɔrɔ yen badabolow fana fɛ maaw ye degun sɔrɔ yen kɔtɛmɛsiraw ni jitɛmɛsiraw caman na fo ka taa se minisirisow ka bolofara baarakɛyɔrɔ dɔw ma jɛgɛmɔnaw olu bɛɛ lajɛlen ye degun sɔrɔ nin ko in na ka kɛ ni halisa o sanjiko gɛlɛya ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye tɔn ye n'a bɛ kɔrɔbɔrɔw tɔgɔ la n'u k'a ko Iriganda ale fana ye wulikajɔ kɛ ka ngamu gosi tɔnden fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen wele k'olu bɛ se ka na cogo min na sa ka wulikajɔ kɛ n'a fɔra ko ka dɛmɛ ta ka don sanji ka se ka kunbɛn sanji kɔlɔlɔ bɛ se ka kunbɛn cogo min na fana maaw bɛ ka dɛmɛ kɛ o la o dɛmɛ hukumu kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw ni bagangɛlaw olu ka tɔn min bɛ yen n'o ye APK min ye ale fana ye bolofa k'a to min ye chambre d'agriculture ye u y'a yira sa k'a fɔ ko balo tɔni 6 u y'o di min ye jɛgɛ wusu o carton 200 u y'o di tulu litiri 2000 u y'o di misi 10 k'o di ani sefa wari 2,000,000 n'a kunkanfɛn ayiwa ko san kana an gosi san kana gɛlɛya kɛ n'aw wulila a k'aw cɛsiri aw ka sigidaw la san kana degun k'aw kun minnu bɛ sanu bɔyɔrɔ la olu ta kɛra degun ye dɛ an ka taa balankaw fɛ yen dɛ an k'u ka jeunesse ale lamɛn min ye kamalen ye a donna a ko la k'a ɲɛfɔ degun b'u ka balan ba kama maninkala kɔnɔna na chinois de bɛ ka sanu bɔ bɛ ka bɔ ka taa fan min fɛ o kɔlɔlɔ o de bɛ ka taa se ka taa ji jigin olu ka san u k'u ti sanu bɔ contre la parce que gouvernement de ye papier d'u ma nka n'u m'u hakili to olu ka dugu bɛ wuli an ka jan an ka jeunesse balankaw fɛ yen. an jɛ patron i tɔgɔ ni jamu. ne tɔgɔ Salihan Keyita Balan Komana ne y'an dugutigi den de u ka bureau min fana sigilen don jeunesse kunna sisan n y'o membre dɔ di Balan Komana yan Ala sago i sago. e ko mun de degun ba ye kan voilà dɔ wɛrɛ degun t'an kan Komanaka bɛɛ bɛ ne dɔn i y'a faamu Sinoa ko kɛlɛ la an ye kɛlɛ min kɛ Sinoa ko la pour que Sinoa kana yan parce que ko jamana ye papier d'u ma o tɛ se ka bali mais u ka baara kɛ sariya kɔnɔna la mais an bɛ yɔrɔ min na komi bi gɛlɛya min b'an fɛ yan Sinoa ninnu ka baarakɛyɔrɔ filɛ nin ye yan'u ka bili la u ni dugu tɛ mètre 100 u ni kaburudo tɛ 20 mètres i y'a faamu k'u kɛ baara jɔ an k'a ɲɛɲini bɔrɔ minnu bɛ yen n'aw ka jan dugu ni kaburudo la u bɛ taa u kɛ baara kɛ kɔlɔlɔ kana se mɔgɔ ma k'u t'o kɛ ko n'an ma kuma dabila k'u b'an datugu i m'a faamu bon vraiment ne ko an tɛ Sinoa baara an t'a contre la mais an fana ye jamana kɔnɔden de ye komi tɔw ye jamana kɔnɔden de cogo min na an fana sigilen ɲɛla dan tɛ se ka na kɛ kɛra an n'an ɲɛ sugu dɔ ma n'an bɛ kuma faamaw fɛ u kana lajɛ an t'a contre la dɛ parce que fɛn fɛn bɛ yen a kɔlɔlɔ n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na ayi yɔrɔ minnu b'a la n'olu ka gɛlɛn olu b'a la yɔrɔ minnu ka nɔgɔn n'a bɛ se ka kɛ hɛrɛ di jamana kɔnɔden ma o kɛ an ka laɲini ye min ye o de n'a gouvernement kɔni ɲɛ la i m'a faamu u k'an dɛmɛ parce que mɔgɔ min filɛ yɔrɔ bɛɛ corrompilen min fɛ mɔgɔ tɛ se ka kuma n'i ko k'i bɛ kuma dɔrɔn k'u b'i datugu sinon u kana ne sɔrɔ Komana bi k'u bɛ ne datugu n'i ye Komanaka dɔw ɲininka ko ne bɛ balo la o b'a fɔ ko nkalon don parce que u fɛ ne ye diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ minɛ Sinoa la mais hali Sinoa ninnu yɛrɛ tɛ ne dɔn cɛ ye kuma f'i ɲɛna yan sisan i m'a faamu e min yɛrɛ bɛ kan ka ne interview min bɛ ne tɛ e b'a dɔn i m'a faamu a ye diɲɛlatigɛ kunsita an bɛ min kɛ Sinoa ko la an tun tɛ taa ɲɛ kelen ma n ko a ka kɛlɛkɛcogo man ɲi mɔgɔ tɛ disi dala fanga disi la mais kow selen filɛ yɔrɔ min na sisan u k'a lajɛ an k'a lajɛ hakili kɔnɔ olu bɛ dan kana kari an ka ɲɛnamaya la parce que ka bɔ yan sisan ka se dugu o ni dugu tɛ sisan a tɛ mètre 100 ko Mali jiko bɛ cogo min na bɛɛ ɲɛ b'a la i m'a faamu vraiment welewelema b'an bolo k'a lase gouvernement ma ani an dɛmɛbaga ɲuman bɛɛ lajɛlen u k'a lajɛ ne ma dɔrɔmɛ 1 minɛ Sinoa ko la n ma dɔrɔmɛ 1 minɛ Sinoa yɛrɛ tɛ n dɔn yɛrɛ mais komi jamana ye papier d'u ma an fana ye jamana kɔnɔdenw de faso ka hakilina tali an kan ka soutenir ko la terre revient toujours à l'état mais la terre revient toujours à l'état an minnu fana sigilen b'a kan n'an bɛ k'an damayini an damadenw a kana na kɛ k'a fɔ k'an bɛna bɛɛ bɛ sara n'an sara jamana tɛ yen dɛ siga t'o la i m'a faamu n'an sara jamana tɛ yen dɛ jamana bɛ mɔgɔ le mara n'a mɔgɔ tɛ jamana kɔnɔ jamanatigi kelen tɛ se k'a yɛrɛ mara koyi a bɛ jamana le kunna u k'an ka gɛlɛya ta k'a bila k'a k'u ka priorité de dès maintenant parce que an bɛ samiya la sanko kɛ gɛlɛn sanko bɛ gɛlɛn i m'a faamu ji ye tiɲɛli kɛ ji bɛ ka kɛ tiɲɛli kɛ yɔrɔ minnu na an bɛɛ ɲɛ b'a la
y'a faamu ani dugu ka surun tiɲɛ yɛrɛ la ani dugu ka surun i y'a faamu ani dugu ka surun voilà an mana tila san ka dugu fana fɛngɛ an mana tila san ka mɛtiri ta an ka suma an bɛɛ ne min yɛrɛ filɛ nin ye ne bɛ se ka afiriki n bɛ se Europe n bɛ se Asie mais n bɛ se ka jamana 15 f'i ɲɛna Afrique yan ne sera yɔrɔ min na nin filɛ kɛla cogo min na a tɛ tan jamana si kan k'i ka jamana kɔnɔ den minɛ ka di jamana wɛrɛ di mɔgɔ ma a ka sago k'a la ko wari bɛ ban mɔgɔya tɛ ban parce que minnu bɛ yen u b'an ne kɔlɔsi la étranger minnu filɛ n'u ka séjour dafara diɲɛ don o don u bɛ taa u ka jamana kan. u tɛ u ka jamana kan. i m'a fɔ ma hali ne bɛ t'u bolo yan n'u y'an ban fanga la u k'i sigi k'a lajɛ n'a ko min bɔra la olu yɛrɛ b'a ye u bɛ fanga min kunna mɔgɔ kelen tɛ se k'a kɛ fanga de yiri tu kelen tɛ se ka digi yiri misɛn de bɛ yiri kɛ yiri tu. siga t'o la. i y'a fɔ ma hakilina min kɔni b'an na k'a lase ayi ma an bɛ yɔrɔ min na komi san le temps est réel o de filɛ nin ye. folikan min b'i bolo ka di Kasimu yɛrɛ n'a mɔgɔw ma. voilà folikan min bɛ ne bolo dɔrɔn ka se Kasimu n'a ka mɔgɔw ma k'a fɔ ka barikada parce que maninkaw bɛ kuma dɔ fɔ ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ juru fana tɛ san sɔrɔ ŋunu kɔ ko ninnu sirilen don ɲɔgɔn na le i y'a fɔ ma i ka an kumakɛda de an tɛ tiɲɛlikɛla di dɛ an tɛ jamana kɔntoro la fɛn fɛn bɛ kɛ sababu di jamana ka ɲa an bolo fila b'a kɔrɔ mais ko min bɛ dankari an yɛrɛ ka ɲɛnama an sigilen ɲɛna jamana yɛrɛ fana to bɛɛ peut-être u t'a kalama de n'u b'a kalama nin tɛ kɛ quoi i m'a fɔ ma u yɛrɛ fo u ka baara la u tɛ siri hali bi u k'an dɛmɛ an jigi b'u kan. e ma tigɛ. Balan Bakamanakaw fo olu bɛ Narena arrondissement de kɔnɔna na Kuremale sira la ni tɛmɛna Narena na sirafara bɛ yen ka taa u ka dugu la sanubɔla minnu bɛ yen an yɛrɛ b'u dɔn minnu b'a sanubɔla fana an b'u dɔn an bɛ dugutigi dɔn an bɛ nin waati in na maa min bɛ mɛriya la yen n'o ye Namori Keyita ye an b'a fana dɔn lala an na wele bila u ma u ka hakilima lajɛ yaasa dugu fana sabula maninkakɛ bɔra ka kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔ sisan n'i y'a mɛn i ye dugu ye i ye dugutigi ye dugudenw de bɛ yen n'u ye wari minɛ Chinois bolo k'olu fisaya ni jamanadenw ye u na dɔw mara yan donc k'u hakili to o yɔrɔ la sanubɔyɔrɔ ninnu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la a balawulama dulonnen don a fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ dɔgɔkun in kɔnɔ ani Dezo Yanfoyilakaw fana bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ olu fana ka degun ko fo ka t'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ ko k'o yɛlɛma k'o kɛ sanubɔyɔrɔ ye ani ji tɛ hali 5 mètres t'a ni ji cɛ ko fo ka taa o de bɔ ka ji bɔ ka mɔgɔw bɔ u ka sɛnɛ na k'a di Chinois ma olu k'a kɛ foro olu k'a kɛ sanubɔyɔrɔ ye sariya min yɛrɛ bɛ fɔ sanu yɛrɛ bɔli la o bɛɛ lajɛlen bɛ ka sɔsɔ a sen fɛ mais u yɛrɛ bɛ na ka na kuma fɔ an bɛ to o maninkaw ka yɔrɔ la hali bi ani a kasongaw min ye Bafulabekaw fɛ yen musow olu ni denw tɔgɔla bolofara min bɛ yen ale ye baara dɔ kun bila sen kan kabini juillet kalo kɔnɔna na ka caciri kɛ sa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Bafula bɛ ale komini 5 kalo 1 kɔnɔna na sa u y'o baaraw de kɛ o baaraw senfɛ sa u kɔni y'a jira k'a fɔ min ye baara in ye a kɛra sababu ye maa caman ka ko caman faamu Amara an bɛ t'e fan fɛ yaasa ka se ka Fili Jalo ale ka laseli lamɛn o ko kan. Dugutigi n'a dugudenw asalaamaaleykum. Anw ye groupe Fili ka bɔ Sisogo ye ka bɔ Bafulabe an bɛna jatigi jɔn ye jatigi tɔgɔ ko jatigi forum. Ka bɔ juin kalo tile 4 na ka taa bila juillet kalo tile 5 la san 2024 cakɛda min bɛ wele promotion de la femme de l'enfant et de la famille o bolofara min sigilen bɛ Bafulabe a n'a ka direction régionale ka ye olu y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka théâtre forum dɔ boloda o min kɛra Bafulabe cercle commune 5 kɔnɔ Bafulabe yɛrɛmarakafo Mayina yɛrɛmarakafo Jokeli Kunjan ani Bamafile wa commune 5 nin kɔnɔna la dugu 60 taara baara in kɛra o kɔnɔna la kalo kelen baara ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Karimu Keyita ye promotion de la femme de l'enfant et de la famille cakɛda lasigiden Bafulabe ale ye ɲɛfɔli kan ye théâtre forum ye mun ye ani jaabi minnu sɔrɔla kalo kelen tɛmɛnen kɔfɛ. Ne tɔgɔ ko Karimu Keyita, service local de la promotion de la femme de l'enfant et de la famille ɲɛmɔgɔ b'a dɔn Bafulabe mara kɔnɔna la ɲɔgɔnlɔnbɔ in bolila nɛgɛkɔrɔsigi ani denmisɛnnin furu ani ka musomanin bali ka taa kalankɛyɔrɔ la ou bien ka musomanin na bɔ ekɔli la ka furu
tamay wale tɔw n'u wele ko violence basée sur le genre an bɔra ka ɲɔgɔnlɔn bɔ o kan a tɛ ne yira la an n'a ka fɔ ko caman ko ka fɔ ko olu bɛna bɔ baara la. An ka jɛ ka seere dɔw ka seereya lamɛn dɔw y'a sɛmɛntiya nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔw ani furudonna kɔlɔlɔw sɛmɛntiya wa dɔw yɛrɛ ye ɲininkali kɛ kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka dɔn cogo di. Ɲininkalo mɛnya bula nɛgɛkɔrɔsigi kɔlɔlɔ wɛlɛ na musomandenw ma ɲadi musumanden saman keni sai hani dɔgɔtɔrɔlu ma ho nege kunu te kunga musumanden beta bari kololo elo na nyame ma sisan kana ngero nyina kala wala nyina kala on te bulo kala sinuma nege ko to sigo woni me man sigi nege ko to mume halalu bana be fela sigo ma alo ka sigi kelato inyo gonga nege mama kamena wala ma kadi o musumanden ma nga hutu na ma sankan woroso musumande do dunia kono ta ka masankan woroso yala mogo e kono ta le masiba acha afagale afanga folo e musumani ngani okorosigi no temana ka boyo ne musumani nga furudona no bora no ka musumani bo kalana ka do furura donc ni kololo bare do an kunta do ne re kunte ni boira me bi ne chama ndala parce que ni ga kolosigi folo a gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔ o ye min ye an ka bange gɛlɛyalen do bi ne yɛrɛ ka jateminɛ y'a yira o nɔ b'a la n'o bɔra yen fana furu joona fana i ma se min ma ni ko k'i b'o kɛ kɔni a bɛ na ni fɛn dɔ de ye donc o fana y'a gɛlɛya dɔ ye ka den bɔ kalan na fana k'a don furu la. Ni baara ninnu bolodara ba fila bɛ service promotion de la femme de l'enfant et de la famille cakɛda fɛ a n'a ka direction régionale Kayi UNICEF kɛra musaka bɔba ye Jani.ml tɔgɔ la kabini ba fila bɛ Fili Jalo. An bɛ Fili fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin laseli la ka bɔ ba fila bɛ kaw olu fɛ yen n'Ala sɔnna a ma an ka kunnafoni kuncɛyɔrɔ fana an na taa Kalasa ka taa Sibi min ye faliya denmisɛnnin 22 olu nana kalan min ye tali kɛ bagan marako kan bagan marako in an na tila ka an da don a la kɔkan kibaruyaw la k'a fɔ an yɛrɛ fɛ yan sa kɛ Turkikaw olu ka san 102 u ka yɛrɛma hɔrɔnya san 102 olu y'o ɲɛnajɛ kɛ u ka lasigiden b'an fɛ n'o ye FEC la ye ale kɔni tun ye maa caman wele Malik Jaw ale tun bɛ a kɛnɛ kan jamana ɲɛmaw olu tɔgɔ la min ye ambassadeur ye n'o ye Turki ambassadeur ye a ko ko u na dɛmɛ sugu bɛ ta ka ɲɛsin Mali ma a jamana bɛ se ka lakana cogo min kibaruya minnu bɛ bi olu yɛrɛ bolo Mali bɛ ka baaraba minnu kɛ ani dɛmɛ ka kan wa min ye diɲɛmaa ye olu ka kuntilenna minnu bɛ diɲɛ yɛrɛ bankun kan bi o ni Mali taw bɛ taa ɲɔgɔn na sabula yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ foyi t'o bɔ yiriwali bɛ sɔrɔ ka kɛ o de kɔnɔna na Turki kɔni y'a jira k'a fɔ min ye olu ka nin san 102 ɲɛnajɛ in ye hakɛ waleɲuman dɔ ye ka ɲɛsin u jɛɲɔgɔn ma u ni maa minnu b'u bolo di ɲɔgɔn ma Camerounkaw fɛ Yaoundé jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ organisation coopération islamique kɔnɔna na sa olu tun bɛ lajɛla ye kɛnɛ ka Burkinakaw kɔni ye AES ale de kɛ u kumakala ye u ka kuma o kuma na u y'o de ta k'a jira k'a fɔ jɛkulu in sigikun ye min ye a baara kɛkun ye min ye conférence islamique ale jɛrɛ 54 tun ye nin ye ministres caman tun bɛ a kɛnɛ kan nka Burkinakaw ka délégation kɔni ka kuma ta o ta a b'a fɔ ko ni AES jamanaw ye ɲɛ sɔrɔ hali olu yɛrɛ bɛ ka laɲini minnu kɛ bi diinɛ ko ni batoko ta nasira fɛ o si tɛ se ka kɛ ni lakanan tɛ yen yiriwali tɛ se ka kɛ ni lakanan tɛ yen kɛnɛya tɛ se ka sɔrɔ ni lakanan tɛ yen nka bi in na diɲɛmaa kan ka min faamu olu ye AES sigi sen kan u bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ janfaw ni jɛjuguw de kɔnɔna na dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min Yaoundékaw fɛ yen sa baara ninnu kɔni tun bɛ sen na min ye Utukalo Sale ale tile 30 ale tile 29 ka taa se a tile 30 ma sa baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Yaoundékaw fɛ yen Niger ministre min bɛ wolomasiri tabaw ka ko kunna ale ni Allemagne fana ministre min b'u ka jamana wolomasiri tabaw kunna olu kɔni tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn min na sa o ye k'a jira k'a fɔ ko Allemagne ka olu ka sigiyɔrɔ min tun bɛ Niger n'o o ye base 101 Ɲame yɛrɛ dugu kɔnɔna na ko o kɔni datugulen nin ye pewu
akoni mi Allemagne sora suye anyinu fe oluka wa were kata ka boy Niger ale colonel major Meno Maman Sani Kiaouye ale koni kibaria indi uka jabarani sanfɛ ka yira fana ko Allemagne ka uyu tegano bla semaina colonel Meno ka san trusie ale ratume ako keneka uranda ka ufi minye balana ko ba kerayi surasi nyema ulu chama minye uranda jamana kuntige no Paul Kagame ayulu genga bo surasi ala koy o grade chama bade ko ayo de licencié ka fuma ku ga taso ko ni ulu ga surasi bara ko ni bane yi surasi keme flanyana minye jalabachigi ko ulube akoko nana akoko ni nguram nga fio ga surasi ala dem sedum bulam nga na ko ni nunu chorba nunga kuntle na otna na saka ke kelenye aba nyunu fa uluga bara bla kata ka boy miye ni ko nye ko ko wera ba sengoro sabla miye Paul Kagame shibe ka bridi dinge odebe alere ka garde présidentielle ko bela jelen kuna o joro ko ona no fe mo ulu degunaw ko ulu de walolen flene ka boni ko ina niye ninu ye kojugu ye sabula ma chama ya ira ka foko ulu fa fe bolo fe kele bolo wuli mango ma keme fla sorasi ko gente kunu tarafien fe kwa kololon tante kuma te uranda ere ni asiginyo chama ulu mandi Maroc ka fe kunungo Maroc ale aka dugudenw jamanadenw bɛɛ lajɛlen jateli baara daminɛ jateli min bɛ tali kɛ sa ka se ka dugudenw bɛɛ lajɛlen da dɔn u y'a yira sa ko baara in kɔni daminɛna kunu wa a bɛ taa kun cɛ min ye septembre kalo ale tile 30 ye k'a kɛkun ye min ye Marokukaw tun bɛ dɔn ni min ye kɔrɔlen sɛbɛn minnu tun b'u bolo maa hakɛ min tun bɛ ka fɔ o yɛlɛmana kalanko kɛnɛyako fo ka taa se min ye u ka digitalisation ko ni kuranko ni jiko sɛbɛnw ɲɛnabɔli ma ko dɔw tun bɛ yen jate laban in na olu tun bɛ san 2 la bi olu bɛ san 32 la ko olu ka sɛbɛnw kan ka kura Amara ni taara o dɔw ɲini déjà il a 32 ans aujourd'hui ko n'o ma falen min sɛbɛnnen don u ka papier la o su taara k'o dan koyi nka u ka masimafɛn ninnu problème dɔ fana ye nin ye de ala k'a ɲɛ ka d'an ma farikolo ɲɛnajɛko ta nasira fɛ an bɛ taa siri fɔlɔ sibi faleya musow olu tun ye baara kɛ o kɔfɛ min ye o nana ni kamaleni 22 tɛ olu ka kalan kɛ misi baganmara la a bɛɛ fila ni ye Sisogola ka 1 Keita la ka 3 dugutigi tɔgɔma dugutigi kɔrɔ yɛrɛ tɔgɔma b'a la Wali Keita n'o tɛ bon ne balakaw don sa sinon mais u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ne ka ko la dɛ an ka taa sibi an bɛ sɔgɔmada in na sibi kɔni a ma se maa ka fɛn fɔ maa ye sabula CAS ale baara kɛli hukumu kɔnɔna na o ye ka maaw kalan bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko min ye sibi yan CAS kɔnɔna na faleya muso 40 ni kɔ olu kun nana ka na kalan kɛ olu ye kalan kɛ min na o tun ye bayɛlɛmali ye yaasa ka se ka dumuniw ni balo k'olu bayɛlɛma a bɛ se ka ja cogo min na ka mara waati min na n'a dun wagati sera ka se ka a mago ɲɛ kɛ ni a ye ani fana k'a mara fana wagati min na fana n'a kow bɛ yen u tɛ ka sɔrɔ i ka se ka baara kɛ ni a ye o musow ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ Alaji Keita ni ale yɛrɛ faleya denmisɛnnin minnu ka wulikajɔ bannen don nin waati in na olu ka tɔn ɲɛmaa ye a ye kamaleni mɔgɔ 22 bila ka na kalan na kalan kun cɛli hukumu kɔnɔna na sa maire ale ye laselikɛ n'o ye sibi maire ye Dawuda Keita nin ye an siɲɛ 2nan ye faleya musow bɔra yan ma da la n'a bɛ kalo 2 tile bɔ an filɛ bi kɛnɛ mun kan o ye a sifinnakaw n'o ye denmisɛnninw ye o fɛnɛ nana k'a dɔn k'u bɛ baara min na ko laban ta tɛ fɛn bɛɛ laban bi o ye sɛnɛ ye n'a fɔra ko sɛnɛ ɲɛ ka ca sɛnɛ bɛ yen baganmara bɛ yen bɛɛ ye sɛnɛ ye sifinnakaw u y'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ baara min na fɛn min b'olu fɛ yen kosɛbɛ u ka baara fanba ye sanuko de ye mais mɔgɔ bɛ se ka ko wɛrɛ fɛnɛ kɛ u fɛ parce que diɲɛ laban tile in na mɔgɔ k'i bolo bɔnda ko kelen ma mais ko minnu tɛ san sɔrɔ jugu kɔ parce que a initiative a hakilina taara dɔ de fɛ je pense que musow ye ɲɔgɔn sɔrɔ a sababu min na ka na u ka transformation dege denmisɛnnin ninnu fɛnɛ nana o cadre kelen kɔnɔ
e hakila o ye laji ka timinanja ye ani faleyakaw ka association bɛ Bamako olu ka hakilinaw de don bon Mali bɛ nin de ɲini na c'est-à-dire que ressortissants a caman bɛ yen nɔ a caman tɛ sira ɲuman don n'u ka mɔgɔw kɔrɔ généralement espérance ninnu b'an na mais je pense que ce n'est pas le cas de Faleya an bɛ faleyakaw fo kosɛbɛ u ka miiriya ɲuman na ani u ka fasede ɲumanya la ka ɲɛsin u ka dugu ma. Yaasa ka se ka ninnu kalan Zen ta kɛra misi ale baara de kan misi bɛ sɔgɔ cogo di misi yɛrɛ balo bɛ kɛ cogo di misi bɛ ladon cogo di Alassane Bore ale min ye centre yɛrɛ CAC directeur ye ale ye ɲɛfɔli kɛ o kɛnɛ kan jɔnjɔnden ale don. An ye baara kɛ bagan mara de kan baganw donc ni ko sɛnɛ Faleya yɛrɛ u yɛrɛ ka jate fɔ la yɛrɛ ko fɔlɔ bɛɛ ye sɛnɛkɛlaw ye donc ni ko sɛnɛkɛla i ko bagan marala donc a bɛɛ b'a kɔnɔ donc bagan mara fana côté jumɛn do u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na joona joona donc o de nana ni an ye baara kɛ embouche de kan donc ni ko embouche a n'a kɔnɔna kow bɛ yen o de ye bagan dumuniw bɛ dilan cogo min na pour que i ka se ka nafa sɔrɔ a la ani i kan ka bagan ɲuman sɔrɔ cogo min na n'i taara sugu la i kan ka bagan sifa jumɛn ni jumɛn ta k'o kɛ embouche ye voilà donc an ye nin tile n bɛ se k'a fɔ tile 3 kalan aw kana wagati janya lajɛ mais nafa min b'a kɔnɔ an b'o de lajɛ puisque n b'a dɔn n tigɛlen b'a kan k'a fɔ aw ka formateur a seko ye min ye a y'a dɔn ma pour que aw ka se ka nafa sɔrɔ a la donc hali bi aw b'aw jija n'aw seginna so aw kana sigi ten aw ka waleyaw yira aw ka baara kɛ n'a ye baarakɛminɛn de filaw bolo nin ye tan baarakɛminɛn de dira aw ma donc n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Faleyakaw olu yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan u ka jɛkulu min bɛ yen n'o ye RSF ye Mamadu Seni Keyita ale ye laseli kɛ ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin centre mɔgɔw ma u sera ka nin wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Faleyakaw ma. Moi c'est monsieur Keyita Mamadou Seni, le président de l'association des ressortissants et amis de la commune de Faleya, RSF. Franchement les mots me manquent. Depuis la première étape avec les femmes qui sont venues de Faleya, suivi de la venue de ces jeunes qui sont là aujourd'hui, je suis très ému. La formation, comme je l'ai dit tantôt, n'a pas de prix. Une fois de plus, je demande à ces jeunes qui ont réussi cette formation. Ce n'est pas la durée de la formation qui est importante, mais la qualité et la perception des personnes qui ont été formées qui est plus important. Quand il y a des démissionnaires, nous sommes à Tasso, où il y a 10 gens de Boulikassea, où ça pour un objectif bien précis. On a la formation mina, nous tara au Kassea à appliquer de façon correcte sur le terrain. Et que ces jeunes ne soient pas les seuls bénéficiaires, que ce soit l'ensemble de la population des 21 villages de la commune de Faleya qui en bénéficient. Mon fils Eladj et ses amis et l'ensemble du personnel qui les accompagne. Ici la presse qui vous dit encore une fois de plus merci. Alaka foloye, alaka kala bain, alaka ke badabadai. Si jani kenya alaka di ankelena bela jelema. Denmisɛnw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko baara in ko a ɲɛna maa min yɛrɛ kɛra ko in yɛrɛ sababu ɲumanba ye sa n'o o ye Alaji Keyita ye a ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna na a ye bonyamasegin kɛ nka a y'a ɲini sifinw fɛ fana u k'u jija sabula sanu ni dugujukɔrɔ nafa fɛn fɛn bɛ Faleya a bɛɛ bɛ ban yan'a ka ban u k'a dɔn k'a fɔ k'u ka se ka baara wɛrɛ kɛ baara min bɛna se ka u nafa an ka jɛ an ka Alaji Keyita ale lamɛn. N'i y'a ta k'a lajɛ jeunes minnu bɛ ka former bi n'u bɛɛ ka maracogo ni sɛnɛ kɛcogoyaw ni fɛnw na ani bɛɛ ka pikiri cogo Faleya c'est une commune rurale Faleya compte 21 villages n'i taara anw fɛ yen sisan anw ka nos animaux meurent par dizaines an ka bɛɛkanw bɛ sa tan duuru wɔɔrɔ dépôt foyi tɛ Faleya min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko pharmacie vétérinaire filɛ nin ye an bɛ se ka an ka bɛɛkanw ni bɛɛkan bana nana an ka se ka an ka bɛɛkan pikiri di an ka bɛɛkanw ma walasa u ka se ka kɔlɔlɔ ni bana donn'u la donc an bɛ pikiri an bɛ teliya joona walasa ka pikiri ni fɛnw kɛ walasa ka se ka u protéger contre les maladies ou même en cas d'éventualité hali ni bana tɛ yen nɔ waati bɛɛ bɛɛkan mako bɛ pikiri ni fɛnw na pour que a ka se ka labalo ka ɲɛ o yɔrɔ tɛ Faleya
commune ba do mais ni bekele no ka ke bolo ko fe fenya en fait non mais qu'est-ce qu'il faut faire ni demseni munu moi je compte sur ces jeunes là ni demseni munu na former ça avec sababuye abe emploi créé commune kono demseni munu ñe nanani formation ke au lieu de angata fala e kenyba ça fait 84 km ya nambe ta ni problème nana c'est-à-dire bega on santé ko ni fait on a angata vétérinaire ta en chair à kenyba à 84 km et la route aussi de fala n'est pas praticable donc an yere kam ko be fura be fembe be ou be anga ato ou banga bega on vacciner fura fene ba en senkoro ou ka dumuni fene ba en senkoro et ke iba abe noya donc c'est dans cette optique que anini wala comme ina fa ambala ka unana chugumina mukoro kasimi afu chugumina ambala ka unana dans un premier temps olu fana information ke olu yere directeur centre directeur bora ka fo yisa o ka baraki mine yere bana amena moyen yere fene nyini ko baraki mina u blaka ta duma donc nous yu ka seneke u ba baileme u yere fino donc en même temps comment dire u ba faire abu kisi sanu bara kololoma abu kisi demandinge kololoma abu kisi saya telima ma parce que en fait non san kalo te se ka tɛmɛ ou bien san te se ka tɛmɛ mɔgɔ saba mɔgɔ naani ma to damadingɛ kɔnɔ mais n'i bɛ sɛnɛ la damadingɛ t'o la voilà n'i bɛ sɛnɛ la damadingɛ t'o la donc c'est profitable i b'a ye maintenant avec les moyens modernes fɔlɔ an ka mɔgɔw b'a fɔ ko damandikurunin an b'an dahirimɛ dɔrɔn de sɔrɔ mais an tɛ se ka wariba sɔrɔ parce que aujourd'hui les gens visent des millions. Or, on peut avoir des millions, on peut même être milliardaire grâce à l'agriculture. Donc à partir de là, nous avons formé les techniques agricoles, en même temps, entretien que tu as fait. Au fond, en faisant rôle problème avec emploi di en même temps et kololo min be sanubara ni fait on iba nous ku nyesi no bo sanubara makosobe iba chama be bola et de plus en plus avec sababu mo bu nyesi cinéma et puis ani activité wera o makwa fale akao u ya donga focus ko mi ye bara mi ko ne onana ke no ye kalanse o kuna ko anafa ka bon kosobe anafa bonya kama ministre somi me chifu nga ko kuna olu yere ma bla kana keneka mi madame Sari ale ko nana kana dantikele ministre tokola ka bonya masigi ke nafa mi yere be kay mara ale dugujugoro nafa wala ka keni fale ata a kololona nafa aya dado ola kosebe o de la ya yini chifu fe u ko jija tuga suga bela jina kalamu saraka ku kuna ni aka siga un nafa do na taw olu konnana Shifinakaw na afora ko en région de Kayla an klibe jigi fɛn fila kɔ ɲɛ da magaw la ngo ye ka taa tunga la ani ka baara kɛ sanubɔyɔrɔ la nin fila kɔlɔlɔ b'a la ɲuman fana b'a la parce que n'i ye Kayi économie jateminɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko a bakuruba la a gulonnen bɛ nin fɛn fila la an ka diaspora bɛ wari min na don an kun ani an ka sanubɔyɔrɔ bɛ wari min na don mais n ka kana kɛ k'a fɔ ko n'i ma baara kɛ sanubɔyɔrɔ la o kɔrɔ tɛ ko baara t'i bolo baara b'i bolo an kana bɛɛ bila k'a fɔ k'an ka taa sanu baara la n'i ye sigida lajɛ aw ye formation ta secteur min na o secteur de nafa ka bon kosɛbɛ secteur rentable don fana a bɛ taux de chômage fana kɛlɛ sanu minnu bɛ baara kɛ sanu entreprise minnu bɛ sanu labaara aw ka sigidaw la aw kan ka kɛ olu ka partenaire de ye peut-être tubabukan yɔrɔ la n ma se k'an da maga o la dɔɔni n'u bɛ sanni kɛ généralement i b'a sɔrɔ u bɛ kuma norme de kan norme internationale i b'a sɔrɔ anw ka misiw minnu bɛ yen yɛrɛ i b'a sɔrɔ u tɛ maga la exactement c'est vraiment ça u bɛ taa a bɛ labɔ de a bɛ bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ la olu de b'a sɛgɛsɛgɛ ka u ka numéro ni kala k'a fɔ k'a norme internationale don ka tila ka segin ka n'a feere donc en fait an tɛ fɛn sɔrɔ a la n'i y'a jateminɛ aw bɛ min kan sisan o de y'a lakika ye o de ye développement yɛrɛ yɛrɛ ye donc an kan ka laji fo o initiative la ka nin centre mɔgɔw fana fo aw ka kɛ olu baara kɛwaga ye ka kɛ exemple ye nin ka k'a daminɛma fana ye n ye min fana fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko u k'u jija ni aw seginna attestation ye papier ye a y'a kɛ mais a kana bila yɔrɔ la k'a datugu aw k'aw jija aw ka taa baara waleya sigida la olu fana ka se ka dispositif dɔw sɔrɔ min b'a u permettre ka taa aw lajɛ aw ka sigidaw la aw bɛ ka baara ninnu kɛ cogo min na. Denmisɛnninw tɔgɔ la min ye Bubakari Sidiki Jalo ye ale fana ye waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma sabula fɛn caman tun bɛ bagan mara la kuma tɛ misi mara ma olu tun t'o ɲɛdɔn u y'o ɲɛdɔn nin ko in senfɛ o y'a to fana min ye don nataw la u yɛrɛ fana bɛ se k'u jeniyɔrɔ fi cogo min na misi ale maracogo ɲuman na u ka sigidaw olu kɔnɔna na a y'i da don la k'o bɛɛ lajɛlen dantigɛ. An nalen bɛ ka formation dɔ de suivi n'o ye bagan mara formation ye formation in ɲana kojugu formation ye formation min ye
an bɛ deli ka bagan mara mais an nana fɛn dɔ ye nin formation kɔnɔ an kun tɛ min kɛ kɔrɔlen o de ye ka bagan furakɛcogo ɲuman tiɲɛ yɛrɛ la an kun t'o dɔn an y'a ye formation kɔnɔ k'a fɔ bagan pikiri 3 de b'a la pikiri min n'a bɛ kɛ golo kɔrɔ ani pikiri min bɛ kɛ sogo la ani pikiri min n'a bɛ kɛ fasa la an kun tɛ nin si dɔn formation in kɔnɔ anw sera k'o faamu wa an bɛ lahidu ta aw ye fana k'a fɔ ni anw seginna ka taga an ka dugu la anw bɛ kɛ relais ye anw bɛ kɛ an yɛrɛ ka vétérinaire ye wa an ye théorie min kɛ an b'a pratique kɛ an yɛrɛ ka dugu la ko lajini cɛ a yɛrɛ ye Faleya dugu 21 a bɛɛ lajɛlen mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ nin formation in na donc o b'a yira k'a fɔ nin ko in tɛ politique ko ye nin ko ye kɛn yɛrɛ de formation in diyara an ye kojugu k'an ni cɛ a yɛrɛ ye nin kalansen min kɛra a kɛra tile 3 ye tile 3 ye tali kɛ misi no o ye misi yɛrɛ bɛ se ka ladon cogo min misi bɛ se ka mara cogo min misi bɛ se ka kɛ ka baaraw kɛ cogo min na fo ka taa se a sogoko ma kuma tɛ nin waati na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ an ka baganw sogo bɛ taa kɔfɛ de min ye u bɛ taa u sen kan u bɛ segin u fagalen k'u sogo kɛ minɛn kɔnɔ ka na n'o ye ko olu labellisera kɔ kan yaasa ka o dɔgɔya sa CAC a bɛna na nin baara in fana kɛ an bɛ se ka min fɔ aw ɲɛna ɲɔgɔn lajɛ in kɔni bɛ ban tuma min na sa min ye supporters ye olu tun bɛ Ablaye Jabate denkɛ n'o o ye Akade ale fana nana ka na maaw la ɲɛnajɛ kosɛbɛ ne ni Keba anw tun bɛ Sibi bi tilegan na nin baara in de la a k'an bɛn waati wɛrɛ ayiwa n'an bɔra Sibi an bɛna Jani ale kumaso kɔnɔ yan k'a fɔ aw ɲɛna sa ko min ye baara min kɛra Sibi a sababu a bɔra u yɛrɛ ka denmisɛnninw na an b'a yira la fana k'a fɔ sa ko Sibi denmisɛnw olu yɛrɛ fana ka farikolo ɲɛnajɛ bɛ dɛ Keba o kupu CAS bɛ sen n'a ye olu ta ka di dɛ i tɛ jouer i ka dugu tɔgɔ la dɛ i bɛ jouer mɔgɔ wɛrɛ de tɔgɔ la farikolo ɲɛnajɛ ko la sa ko Aigle olu kan ka jouer a juma don lisi kɔni bɔra nka jɔrɔna mana o ye k'a fɔ Kamoru Dumiya ale min yɛrɛ an ka joueur ye n'o bɛ forme na bi kosɛbɛ u m'ale wele ko a ka transfert ko bɛ sen na an y'an t'o la championnat fana bɛ sen na an ka jalatigi n'o ye Amari ye ale banana Dudu fana o fana banana juma match a jɔrɔ kɔni b'an na dɛ nka entraîneur kura ale sera Bamakɔ yan bi ministre n'o o ye Fɔnba ye ale n'a ye ɲɔgɔn ye n'Ala sɔnna ma sini an na o jaw yira aw la a bɛ se ka olu faamuya cogo min jeu de dames a bɛ fɔ min ma ko open an ka mɔgɔ n'o ye Musa Jalo ye ale tun b'o coupe du monde kɛnɛ kan farafinna jamana kelen min tun bɛ o la sa k'a daminɛ nin kalo in tile 10 tubabu kalo salen tile 12 ka taa sa tile 18 ma Pays-Bas kaw fɛ yen ale kɔni sera ka taa Mali jɔyɔrɔ fa yen kosɛbɛ jeu de dames na wa fana a sera a ka jɔyɔrɔ min ye n'o o ye jamana 4 minnu bɛ yen n'olu bɛ se damebɔ la ni diɲɛ bɛɛ ye a sera k'i sen don o ko kɔnɔna na n'o ye Musa Jalo ye wa min ye baara in fana ye ko a ɲɛna a bolo kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ sa a yɛrɛ ko bɛ sen a ma ban fɔlɔ yɛrɛ o peut-être mɔgɔ ti ko dɔn dɛ n'a sera ka na ni fɛn dɔ y'a bolo ka fisa a ko la dɛ waliyakaw fɛ yen olu ka dugutigi dugu dɔ bɛ waliya kɛrɛfɛ ko Solenta dugutigi ale ye ancien combattant de ye ancien combattant in a ye guerre fɔlɔ kɛ ka Indochine guerre kɛ ka Algérie guerre kɛ ala y'a ka kalifa minɛ a la ka si to san 95 de la Fili Jalo ale ye ɲinini k'a ka Bafula bɛ mara la Namakɛ Sisogo ni bɛɛ lajɛlen kuma wele ko Bandi Namakɛ ale tɛ so bitugu a fatura alamisa don uti kalo tile 29 san 2024 k'a si to san 95 la a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 10 waati wa jɛnaja bɛɛ lajɛlen kɛra o don kelen na Solenta ale kun ye ancien combattant ye min ye Indonésie kɛlɛ kɛ ani Algérie kɛlɛ o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o janjow tɛmɛnen kɔfɛ a seginna ka na Solenta wa a kɛra dugutigi ye Solenta a mɔden dɔ b'a yɛrɛ ko f'an ye ni ka sɔrɔ ka dugutigi ni ani ancien combattant in a ka baara kelen dɔw sɛmɛntiya an ye ne tɔgɔ min Yawa Sisɔgɔ le di Manina ke Sisɔgɔ Mamaru lemu n'a tɛ tumu dugutigi ti Solenta ani ancien combattant tubabu na ti muta force ka taa ti kɛlɛ dato ni tun tɔgɔ na ta dɔrɔn dia ko i bɛ taga lɛ donc a tɔgɔ na ta a tata bon kɛlɛ kɔfɛ a nata 2003 a sigita dugutigiya la ka taa 2003 ma kana bila 2024 la
aga o ke dutiya la bala dutiya kono alhamdulillah amma dimindu Kaba Jalo y'a sɛmɛn canye ko ale ma bange solinta nga a n'a mɛnna kosɛbɛ a y'a da don cɛbani ka baarakɛlen dɔw la k'o ɲɛfɔ. D'accord, ne mu Kaba Jalo le solinta parce que ne yɛrɛ nana solinta en 79 quand je suis Santana donc ancien jana ka dugu cogo ti a tun bɛ ɲɛmɔgɔya caman na solinta n bɔta minnu kalama parce que na kuran ka sɔrɔ na bɛra kutigi a tun bɛ di fɛnw de ma tɛ mun la kun cogo ti o bono je nga baraji dolo atele du tumo show de sanjeti o show na mo du tumba tele bu baraji lota na galo ba ko fela o asuta manka du tuti donc akeno du tuko du ti bara chama kata du ko no ni ate kata nyamo Musa Jalo Sisogo ale ye solita ga ye ale b'a yɛrɛ kofan ye ni ka kuma ni cɛbani ka ɲɛnamaya kan a n'a ka muso furutaw fo ka taa se a ka wale minnu n'a ye olu kɛ solinta yɛrɛ ka ɲɛtaa baaraw la. N bɛ Musa Jalo Sisogo n bɛ sigi ni solinta n tɛ mu sɛnɛkɛla ten n bɛ sigi ni solinta ni ɲɛmaya kɔnɔ a ka sɔrɔdasiya kɛ bon a ka muso mɔgɔ saba ta o muso mɔgɔ saba Kumbuna, Bamboba, Ane Musule, Takolta. Solenta, chef de village, Bara Chamanke, Solenta, à la Dougutria Konojang, Baranyala Masiama, Natramadolu, Ara Ferretege, Natramadolu B, Aïsan Ron Labobi, Natramadolu B, Na Sagalo Saraka. Ebe bara chaman du kera galoron na tamaden du ko awodu ketala uratola sangoron la bi solda sagalo be saraka na tamaden amido donge alaka sayaka ya malafia e kabini bafula be jani.ml togola Fili Jalo. Awa ame Fili fo ka wale mando ama ira la saka fo ko mi Dawda Yatara no wawle ko sitane ko ala ale khona ka kalfa mina labi kara bana kunta la janse fe ya ira saka fo ka ko hôpital Luxembourg la frakele la Dawda Yatara ko amena koma la ko sebe amasuna mawu du ko no kibara di ko jugu kala baw ma no e Dawda na ka mawi Isaka Kulubali na ka mawi ya ira saka fo ko aka jana jaw ka ta ke are fasola no e segu marakala yi Salif Keita ale ka soma elemali o sanglen biye septembre kalo tile fla samba fla ni mugani saba ala ale ka kalfa minala biye septembre kalo tile fla samba ba fla ni mugani nani ni dominwe ale ko ni soma elemana ame dugo ga sala ka daro soma ala ka fra slam shuka ala ka me ka saraka boy ni me dansigi aka kuna fonu na bi jani.ml sanfɛ n'ala sɔnna ma sini ne keba amara ani fala ana aw sɔrɔ ya ka kiwara kuraw kulu da tulo ka mais bita bara olu kɛra Keba Jalo ale ni Amara nu Keta fɛ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn a k'an bɛ sini ala n'a kira sɔnna ma ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga halisa ala k'an ka jamana sankɔrɔta.